So bako anekbanye maliko kanga fulini buya masribe gata bele jeli dande fulimi no la dala kola shibri auka jemuka mandi kenebi sigi na mafu wele ku sibiri kuna funi gafu konoko bita alebna lase oma odinke no balma kefe mamadi bakoroba kunati baro fangane beku MBK alini Solomane Aidara Shirifuke minye jawi jalwe anebulu beshwa kolola jadmo koluta kubla minye radio macha FM alere page official ka Facebook la Fatmata Tapili don muso amafo ka wali jumando lagana ko ekoloshi bayu mikoro ale de bani dache amafo ka wali jumando anga krango bare krango awlu ture amafo ka wali jumando dande fulimina anga krango ba anga belebele no karamgo awdu turi no ankola li collaborateur notre collaborateur karamgo awdu ma no pas plus tard que hier nego aburu nego chef mo chef no go chefute mina mewi karamgo awdu ni kwa mo chefu aba ko no ne ta chefu ni kwa mo DG aba fonde DG o mo wona sugu olu ni nyemugo adiga kan awdu turi na nyogo olu ni nyemugo adiga kan ngani elo me ka foko ibna fereke kede awdu beke kelinyi ko kura ter aidara be flila de ya fa de karamgo ni fene ameni ya fa de karamgo mais il reste d'abord le chef et en plus il est aussi le collaborateur ayi anga chef ya ndawa ayo basi te o jorani o dama me folika la ni watina e ka lamelikela ni munu ma so Facebook sa pe ka foliku belaje ya fotogamina ayo koni kuna fonika cha me micro sigi majuna ayo anga shwa lame bone kanubo amo foko woli mando Sulmana Aidara Shirifuke lebe ndege duka boni sebe minni ukwamo kulle ni katadere nouveau nyelan kura ale kumane dukoi anga jamana ale koni nyi egele abakoni nzoro kari temeni no bena Afrika lo kle mugani nani mo samba fulani muga anefla wote dore koi bamano nya yiraka fo lalo ma feta ma kilinde kadi na bina batige o na blala inyesa yigiba na kunu na yoro mi na na ferene dabali ke ka segi kogui mi ngoni ye jatiga wale ke bawyi u koni me ka demise no ngoni laje u kungulu ka yelema u koni ka minyi mugu jugu koni ndo demise no na yala sa u bise kata u yere koni mva jamana yala sa u bise ka kesaba wi ma jama vene ni u bise ka kasara chugumi na o ka yira ka fosa mi ngoni ye karitemeni nye Shirifuke mi ngoni ye gela taraka nga fintigala ko koni zegere nanye jatimineke armilitaire ka kamba mi messi wari Shirifuke ayira ka fo mi nye jatiga wali kebo koni nye wi fere ni dabali ke ka bengani wali koni nda ka nyeshu mo ale no ya soro mi ngoni ye uyoruka la yini bawye masika sabati bengani wali ngoro Shirifuke wati kele fenena kari temeni mi ngoni nyono ale fintigala ko dagaro fene ye jatiga wali kebo wuli ka joke mi ngoni ye ka bingani wali ta ka nyeshi uma Shirifuke na mbore ameta bafu mi ngoni ye jatiga wali kebo fene ye ni wati kele venena kari temeni awo ye bingani wali ta ka nyeshi ulu koni mo ne mele jele koni ngarasa mi nye jatiga wali kebo koni nye alisa mi nye bawali ko nye ubeku ta ka nyeshi mali fintigala ko mo mi ngoni koni labe mi ngoni ngadi uye bisika o labe koni nge ko nga mi nye ulu yeru bamanchi wali kebo koni nye ulu klalo kan labe bele jele la pi aywa leni mi ngoni masaranga show ko obina ke tala doni Shirifuke mi ngoni mali ali fintigala ko ka nyama ba ni o chef d'état major général des armées ali nyefolike mi ngoni nye bingani wali mi ngoni ndara ka nga fintigala ko koni zegere aya yira ka fosa ni wuli ka joina mi nye mali fintigala ka ma woroi olu koni mbone na unina jotiga wali ma ta ni kele
olu kɔni mbɔne na u nina wa min ye chef d'état-major général des armées a y'a yira k'a fɔ min ye jatigɛ wale kɛbaaw ye nin waati laban in na sɛbɛkɔrɔ sirannen don o baw o bi bali ka taa yɔrɔ dɔw kɔni ka taa bɛngani wale ta ka ɲɛsin olu ma yalasa ka boli ko nka fɔlɔ u tun bɛ taa min ye an ka finitigilakaw yɛrɛ de gɛn ka bɔ u dagayɔrɔ la ko nka bi n'u y'a kɛ dɔrɔn u bɛ boli wa k'olu d'a ma la k'a fɔ donna nataw la olu kɔni bɛna dankari kɛ min ye jatigɛ wale kɛbaaw la ni fasiri kɔni sɛbɛnna indicateur de renouveau ale fasiri jɛkulu bɛɛ lajɛlen fɛ an bɛ indicateur de renouveau fasiri jɛkulu maa bɛɛ lajɛlen fo Mɔdi Bakɔrɔba Konate ko maa min balo kɔni bɛ fugulatɔmɔ la n'o ye min ta kɛra jɛgɛni u b'a si bɛɛ kɛ taama la o kɔ min ye Faransi sɔrɔsiw ye ayiwa minnu tun bɛ anw ka jamana kɔnɔ ko Barikani ayiwa i bɛna ye ka bɛn ni gosi kan yɛrɛ ni ale yɛrɛ dira seginna anw ka kɛlɛkɛcɛw ma a tɛ waati jan yɛrɛ kɔni bɔ ayiwa o min kɛlen i bɛna ye k'a fɔ min ye DIRPA n'o ye kɛlɛcɛw yɛrɛ ka kunnafoni diyɔrɔ ye ayiwa ale ɲɛma Sulemani Danbele ayiwa a bɔra ka kuma kɛ ka bɛn ni wale ye n'o o ye Faransi sɔrɔsiw n'u nana k'u bɛna banbaaci wale k'o kɛlɛ ka bɔ anw ka jamana kan ayiwa an nana ye u bɛ baara wɛrɛ la min n'a bɛ f'o ma ko nafigiya min n'a bɛ f'o ma ko sonibɛlɛya ayiwa u b'o la anw ka jamana kan wa walima u nana ka na banbaaciw k'olu de kɛlɛ ayiwa kɔni bɛ ɲɛfɔli kɛ a bɛna yira k'a fɔ ka bɛn ni tɛnɛndon yɛrɛ n'o ye avril kalo tile 25 i bɛna ye k'a fɔ ja dɔw kɔni bɛ folola ayiwa diɲɛ donna sira kuraw kan min b'a yira k'a fɔ ko dingɛjuba dɔ ni gosi kan yɛrɛ kɛrɛfɛ ani kan yɛrɛ cɛ u tɛ tɛmɛ kilomɛtiri 3 ani dɔɔni kan n'i taara yen nɔ i bɛ taa sɔrɔ su dɔw kɔni yera yen nɔ maa dɔw kɔni u ni t'u la olu kɔni yera yen nɔ ayiwa o min yera yen nɔ ayiwa Faransi sɔrɔsiw ko olu y'a laɲini ka jalaki de bin Mali finitigiw kan i bɛna ye k'a fɔ kan min yɛrɛ a b'a ɲɛfɔ cogoya min na a dira Mali kɛlɛkɛcɛw ma a tɛ tɛmɛ tile 3 yɛrɛ ɲɔgɔnna si kan ayiwa dingɛ in kɔni taara yen nɔ ko o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ fɛnɛ kɔfɛ tuguni a bɛna ɲɛfɔli kɛ a b'a fɔ ko yanni Mali yɛrɛ sɔrdasiw ka don kan yɛrɛ kɔnɔ ko min ye ka Faransi sɔrɔsiw to yen waati min na ayiwa ko gosi ayiwa minnu gosi jamanadenw ayiwa gosikaw ko olu yɛrɛ kun sigalen bɛ dingɛ dɔ la ni a bɛ f'o ma ko charnier nanzarakan na i bɛna ye k'a fɔ kuma min na Mali kɛlɛkɛcɛw ye nin dingɛ in ye ayiwa olu kɔni bɛ jateminɛ la waati min na o y'a sɔrɔ Faransi ko olu ka drone de bɛ sanfɛ u ka avion min bɛ jaw ta o de bɛ sanfɛ janya a bɛ t'i jɔ fo 6000 mètres ɲɔgɔnna si la ayiwa a kɔni bɛ ka tali kɛ ayiwa tali in kɔni kɛlen kɔfɛ kuma min sɔrɔla da k'a fɔ ko nin kɔni ye Irisi kɛlɛcɛw de n'a bɛ fɔ minnu ma ko Wagner ko olu de ka maafa n'o ye nin ye i bɛna ye k'a fɔ Sulemani Danbele colonel a bɛ mun ɲɛfɔ a b'a fɔ ko u ye tali kɛ yɔrɔ min na ko n'i y'a maa cɛya n'a musoya yɛrɛ tɛ se ka dɔn kuma tɛ k'a fɔ ko nin ye finma ye fo ka taa se jɛma yɛrɛ fɛnɛ ma ayiwa i bɛna ye k'a fɔ tuguni a bɛ tila ka mun fɛnɛ dɔw kan ko maa minnu kɔni ye mun tun bɛ kɛnɛ in kan yen ale kɔni b'a dɔn tigitigi Mali kɛlɛkɛcɛw don bari u taara u ye dingɛ in lakodɔn ni mun kɛ ayiwa u sɔrɔla ka jateminɛw kɛ ka fotow ta ani ka ɲɛfɔli kɛ ɲɛmaayasow yɛrɛ ani baara minnu kan ka sɔrɔ ka kɛ u sɔrɔla ka don olu baara la bari ka d'a kan su ninnu u kun donnen bɛ doncogo la doncogo min ayiwa n'a tɛ adamadenya yɛrɛ ko fɔ bari u ka adamadenya hakɛw yɛrɛ ko fɔ i bɛna ye k'a fɔ surtout an bɛ waati min na Mali kɔnɔ cɛncɛnka jamana avril kalo fiɲɛkolon kɔni bɛ ci ayiwa ni su kɔni n'a doncogo ma ɲa i bɛna ye k'a fɔ ko fiɲɛkolon bɛ wuli cɛncɛn kɔni bɛ taa n'a ye jateminɛw ni fɛnw bɛɛ lajɛlen kɛlen kɔfɛ olu sɔrɔla ka su ninnu k'u don doncogo la doncogo min ni ale cɛ ka ɲi ko ye nka o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ u bɛ tila ka min d'a kan ayiwa ko Faransi kɔni bɛ ka wale kɛ wale min n'a tɛ bɛn fiyewu bari ka d'a kan o tun bɛ Mali kɔnɔ min ye ka banbaaci wale ko o kɛlɛ ka bɔ Mali yɛrɛ kɔnɔ nka k'a tɔ nana b'o la sa a tɔ nana kɛ nafigiya sonifanaya ani nkalonjugu k'o tigɛ ka da Mali kɛlɛkɛcɛw la min bɛ se ka kɛ sababu ye diɲɛ maa bɛ se ka ban Mali la cogoya min na ayiwa a bɛ tila ka mun fɛnɛ d'a kan tuguni a bɛna yira k'a fɔ ko an bɛ waati min na san 9 Faransi kɛlɛkɛcɛw olu bɛ Mali la drone b'u bolo drone ma se ka wuli 6000 mètres walima mètre 600 o ma se ka
wuli ka banbaci waliw ye ayiwa fo mali sɔrɔ mali kanw bɛ attaquer mali kanw u ta biuru kan ayiwa drone ma se ko olu ye nka i bɛna ye k'a fɔ tilefana dire de fɛ ko drone de bɛna fɛn ye ayiwa fɛn min n'a tɛ mali kɛlɛkɛcɛ ko yalima u tun bɛ yan mun de la kɛlɛ de don wa walima u nana nafigiya de la wa walima mun de ko b'u kɔnɔ ayiwa a kɔni b'a yira k'a fɔ tuguni ko directeur n'o ye DIRPA yɛrɛ directeur ye a kɔni y'a yira k'a fɔ tuguni mali kɛlɛkɛcɛw ayiwa ko u kɔni taara ka taa su in ye waati min na i b'a ye k'a fɔ a kɔni tolila f'a kasa tun bɛ bɔ ko ye tile 3 kɔnɔ o tɛ ko ye ko min n'a ka nɔgɔn ko ye ayiwa olu kɔni bɛ se ka mun da o kan ayiwa i bɛna ye k'a fɔ nin waati in na ayiwa kunnafoni kɔni ye nin ye min n'a bɛ se ka di n'a bɛ se ka da malidenw tulo kan k'a yira k'a fɔ mali kɛlɛkɛcɛw u nɔ tɛ nin na senyanfan u nɔ tɛ nin na boloyanfan ayiwa nin ye wale dɔrɔn wale min n'u b'a fɛ k'a kɛ ka mali kɛlɛkɛcɛw k'olu tɔgɔ tiɲɛ ni Mamadu Ture ka fasiri ye anw ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ Nouvelle Horizon fajiri jɛkulu bɛɛ lajɛlen an b'o fɔ Mamadu Ture an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn surukɛ ne bɛ n dɛgɛ don ka bɔ ni sɛbɛn min ni u k'a ma ko kɔnba surukɛ dɔnkilidalaw b'a fɔ u ka dɔnkilidakan la ko ala ko ne maa ko o tɛ kelen ye surukɛ o kama an ka ban maliba ta de ye koyi mali bɛ danga min na maliden ka da yɛrɛ la k'a dɔn k'a fɔ ko ala yɛrɛ bɛ k'an dɛmɛ kɛlɛ in na koyi surukɛ o tɛ dɔwɛrɛ ye min ye Senegali jamana ɲɛmaa Macky Sall ale kɔni mɛ ali kaaba kɔni kɔnɔ ni o ye Makan jamana ye k'a to min ye tabafoliw la waati min na jamaba cɛra maliyɛn muso dɔ wallahi ni musokɔrɔba in a y'i pɛrɛn a ko Macky Sall jamaba cɛra Macky Sall min ma Macky Sall an bɛ ala ka so kɔnɔ Macky Sall an bɛ kira ka so kɔnɔ Macky Sall an bɛ hinɛ so kɔnɔ Macky Sall an bɛ makari so kɔnɔ Macky Sall an bɛ dɛmɛ so kɔnɔ a ko Macky Sall ɲɛmɔgɔ k'i jɔ ka lamɛn dɛ lamɛn a ko Macky Sall m'a ɲini i fɛ a kɛ ala kama a kɛ kira kama a kɛ kaaba bonya kama a kɛ Muhamadu kama an b'a ko min d'a mɛ ka da Mali kan Macky Sall a y'a wuli ka bɔ Mali kan wele banna maliden bɛ kasi la Macky Sall kɔngɔ bɛ maliden la Macky Sall e bɛ alikaaba kɔnɔ i bɛ se ka jumɛn de kɛ ala ɲɛkɔrɔ bi ala ɲɛ b'i la e bɛ se ka jumɛn de kɛ ka se ka min embargo in wuli ka bɔ maliyɛnw ka ala ɲɛkɔrɔ wallahi a ma ɲɛ Macky Sall y'i jɔ wele kɔni jara muso in ye musoba ye silama muso don wa ko maliden yɛrɛ do koyi jamana in kanu bɛ ala a ye Macky Sall k'a ɲini a fɛ ka ala bila a fɛ ka kira bila a fɛ a k'a kɛ ala kama a kira kama min ye embargo min d'a mɛ ka Mali sɛgɛrɛ min ye CEDEAO fɛ min ye o embargo o bɛ se ka wuli cogo min na ko ka sababu kɛ min ye maliden ye an bɛ don min n'a fɔ bi n'a ka biya maliden kɔngɔ bɛ maliden la minɔgɔ bɛ maliden la min ye gɛlɛya nasugu bɛɛ lajɛlen bɛ maliden la o la k'a b'a ɲini Macky Sall fɛ fɛɛrɛ ne dabali ka kɛ ala yɛrɛ ɲɛkɔrɔ ala ka so kɔnɔ min kɔni ye embargo min d'a mɛ ka Mali sɛgɛrɛ a ka fɛɛrɛ ne dabali kɛ embargo in ale bɛ se ka wuli cogo min na wele ɲɛna Sulemani Hayidara Serifukɛ o kɔni kɛlen Macky Sall y'i jɔ jama la cayi a ka fini jɛma b'a la kolo kelen bɔlen don naamu meleke m'a la fini jɛma b'a la Macky Sall a y'i jɔ ka muso in lajɛ ka ala lajɛ ka kira lajɛ ali kaaba yɛrɛ bonya n'a daraja muso y'a lajɛ Macky Sall y'a lajɛ b'a lajɛ o kɔni kɛlen sa Macky Sall ko muso ma i ye kuma min fɔ n y'a mɛn muso ko ko mɛnɛ tɛ dɛ an bɛ kaaba de kɔnɔ an b'a ko wuli ka bɔ Mali kan inshallah nin bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen Macky Sall ko vraiment ni muso in nin ye muso dusukolotigi ye bɛɛ ka di ni muso in ye min ye Mali kɔni ye olu bɛ a la nka ale yɛrɛ Macky Sall a sere ko o ko ye ale n'o kɛ yalasa min ye bɛn ni kɛlɛya bɛ se ka na cogo min na min ye ɲangili cogo min bɛ Mali kan o bɛ se ka ta ka bɔ a kan cogo min na Serifukɛ hakili lajiginna Macky Sall jɔyɔrɔba b'a la farafinna kunnakun ka ko ye min ye farafinna kɛlɛyatɔnba Union Africaine o maa ɲɛmaa don wa min ye jɔyɔrɔba fɛnɛ b'a bolo CEDEAO kɔni na ko ye ko nka k'a ye mɛn k'a fɔ a ma mɛn fɔlɔ Macky Sall ale tun ye colonel Assimi Goïta wele yalasa fɛɛrɛ ne dabali bɛ se ka kɛ cogo min na ɲangata min d'a mɛ ka Mali sɛgɛrɛ ni o ye ɲangili sanction embargo o bɛ se ka wuli ka bɔ an ka Mali ka cogo
cogo min na ko nka olu dama la k'a fɔ min ye Macky Sall ye a bɛna fɛɛrɛ ni dabali kɛ yalasa min ye embargo in ye a bɛ se ka wuli ka bɔ Mali kan cogo min na muso in ka fɔ la ko kɔngɔ bɛ maliden la wa min ye minɔgɔ fɛnɛ ye ko o fɛnɛ bɛ maliden la surufukɛ ye kunkolo laban minnu sɔrɔ la juwaku dɛmɛni na CEDEAO mɔgɔw fɛnɛ ye jalakili ta ka ɲɛsin Sénégal ma ko Sénégal kɔni y'a ka da kɔni magaya ani Mali cɛ a ɲɛna surukɛ muso in kɛlen ka nin kuma fɔ Macky Sall ye Macky Sall bɛ se ka da waleya bilen wa ayi yani muso in ka nin kuma fɔ hali n'o y'a sɔrɔ da ka magan halisa a k'a tɔ magaya ka taa fɛ nka ne yɛrɛ ye kɔlɔsili min k'a la i b'a ye diɲɛ donna sira kuraw kan ne yɛrɛ ye maliden dɔw de ye olu de bɛ k'u jɔ ko kungo t'an na minɔgɔ t'an na nin ye fitiriwaleya ye o tɛ dɔw b'o bɛɛ kɛ ko mɛ ka ko sisan ko bari ko u b'a fɛ ko muso ka kuma bɛ ka Mali lagosi ye yɔrɔ jumɛn de est-ce que n'a fɔra e b'i ka du balo sɔrɔ e b'i dayirimɛ sɔrɔ k'a dun ne bɛ n ta sɔrɔ wa an filɛ nin ye seli min na ne yɛrɛ ma selimafini sɔrɔ denbatigi min bɛ se ka selimafini san ka d'a denw Ala de b'a da dɔn bari n'a fɔra kungo banna ni gɛlɛya bɛ yen fo la admettre ye n'a fɔra kungo banna muso ye ɲuman de kɛ o non mun n'a fɔra kungo banna minɔgɔ banna hakiliba de b'a faamu surukɛ an ka bɔ hakili yɛrɛ kɔnɔ kɔngɔ de minɔgɔ bɛ yen a bɛ yen kɔngɔ de minɔgɔ bɛ yen a bɛ yen sa ne wasili kɔni kɛra Kebin ni Kadawoso fɛ min ye le combat ale kɔnɔna ye Kebin an b'a fɔ an bɛ le combat maa bɛɛ lajɛlen fo ayiwa ko barikon kolon barikon vidi barikon langolo o de mankan kɔni ka ca jaati i bɛna ye k'a fɔ bakɔrɔni kɔni hali n'o o y'a sɔrɔ a mɔyɔrɔ la a tɛ sɔngɔ caman sɔrɔ dɔgɔtɔrɔso Kokala Mayiga ayiwa a kɔni tun bɛ wasadenw olu ɲɛkɔrɔ wasabulon kɔnɔna la ayiwa a y'i to ye a y'a fɔ a ɲɛna ko ayiwa ko monturu kɔni ko ɛri wulila ko ye ko terrain wulila kita terrain wulila n'o ye transition terrain ye ko kalo 24 ko wa ko kelen tɛ bɔ a la ko ye wa i bɛna ye k'a fɔ a bɛ daminɛ don min na n'a bɛ f'o ma ko avril kalo tile 21 ko o donni de la ko ye ko transition kɔni ko a daminɛna ko ye i bɛna ye k'a fɔ a y'a fɔ a ka kuma kɔnɔna la ko ale kɔni tɛna ye k'a fɔ ko tiɲɛni kɔni b'a la bari an bɛ waati min na halisa min ye Mali président ye Assimi Goïta ko ani a jɛw u bɛ kuma ɲɔgɔnya la halisa min bɛ se ka kɛ sababu ye bɛn bɛ se ka na cogoya min na ayiwa n'o o ye anw ka chronogramme ye min bɛ camancɛ fanga yɛrɛ k'ale bɛɛ lajɛlen manabɔ a y'a jira k'a fɔ tuguni ko an bɛ waati min na yanni olu ka ɲɛ sɔrɔ ka kuma ɲɔgɔnya la ko olu kɔni ye baara daminɛ ayiwa ko olu ye baara daminɛ bari ka d'a kan an bɛ waati min na politikimaw bɛ yen nɔ olu bɛ kulela fan bɛɛ fɛ ayiwa o fana bɛɛ tɛmɛlen kɔfɛ i bɛna ye k'a fɔ ko wɔɔrɔw fana bɛ yen nɔ minnu n'olu kan ka jaratigɛ joona yanni ko yɛrɛ ka wuli i bɛna ye k'a fɔ min ye transition yɛrɛ programme ye baara min kan ka k'a kɔnɔ kalo 24 kɔni kɔnɔna la baara min kan ka ko olu kɔnɔna la i bɛna ye k'a fɔ ko waati kɔni ka surun nka olu waati min kɔni dilen n'olu ma olu b'u jija ayiwa baara min laɲini min n'o o bɛ anw ka président yɛrɛ fɛ n'o ye Assimi Goïta ani malidenw yɛrɛ ka laɲini min ye ko Mali kura walasa o baaraw bɛ se ka kɛ cogoya min na ayiwa CEDEAO maaw hali n'olu kɔni sɔnna maa dɔ de bɛ sɛbɛn latigɛ n'o ye Assimi ye o min yɛrɛ kɔni taara n'o o ye décret ye décret min n'a bɛ fɔ o ma numéro 024 numéro 204 0D42 PTRM division min taara ka bɛn ni avril kalo tile 20 yɛrɛ a bɛna yira k'a fɔ u bɛna baara yɔrɔ dɔ dayɛlɛ min bɛna kɛ sababu ye ayiwa n'o o ye ANR min ye sigikafɔba min kɛra Mali kɔnɔ laɲini mun kɛra olu kɔnɔ olu bɛ se ka don da la cogoya min na ani ka jateminɛ kɛ olu kɛwalew bɛɛ lajɛlen na ayiwa ko sariya ye fɛn o fɛn ko fɔ minnu tɛgɛ sigi olu bɛɛ lajɛlen ka don n'a nataw la walasa nin baara ninnu bɛ se ka waleya cogoya min na ayiwa i bɛna ye k'a fɔ a y'a jira k'a fɔ bari k'a fɔ ko camancɛla fanga a ka ɲa a bɛ bɔ nin baara ninnu kɔni kɛli dɔ la i bɛna ye k'a fɔ tuguni Mamadi Bɔkɔrɔba Konate a bɛna yira k'a fɔ ko o kumabaw la o dɔ ye jumɛn n'a bɛ fɔ min ma min ka ɲɛda kura k'o di anw ka jamana yɛrɛ ma o ye kelen ye o fana bɔlen kɔfɛ u bɛna ye baarakɛyɔrɔ dɔ fana dayɛlɛ n'a bɛ fɔ min ma ko organe unique ale yɛrɛ bɛ jateminɛ bɛɛ lajɛlen kɛ anw ka kalafili ninnu baaraw bɛɛ lajɛlen na walasa a tiɲɛni o bɛ se ka dɔgɔya cogoya min na jamana sariya sunba n'a bɛ fɔ o ma constitution o fana yɛlɛma i bɛna ye k'a fɔ ani baara wɛrɛw kɔni fana bɛ yen nɔ min ye walasa anw ka jamana région olu bɛ se ka caya cogoya min na ayiwa o baara minnu fana fɔra ayiwa marabolo olu fana caya ani ka marabolo k'o wara donc o baara min fana fɔra donc olu baaraw fana bɛɛ lajɛlen ni Ala sɔnna a ma ko u bɛna don olu baaraw kɔnɔ
nga mun ye n'o ye organique ye k'olu kɔni ye baara bɛɛ lajɛlen kɛ an bɛ waati min na ko minɛnw kɔni talen bɛ olu ye sɛbɛn minnu bɔ a kɔni bɛ CNT maaw ɲɛkɔrɔ ko n'olu sɔnna k'u ka baara kɛ teliya la ayiwa ka a bɛna kɛ sababu ɲuman ye olu fɛnɛ ma olu fɛnɛ bɛ se u taw la joona y'a yira k'a fɔ tuguni min ye kalo 12 fɔlɔ ye o kɔni bɛna baara caman kɛ basigi o bɛ se ka sabati cogoya min na ani mun fana n'a bɛ f'o ma ko DDR u bɛna o baaraw fɛnɛ bɛɛ lajɛlen jalatigɛ ani ka anw ka baaradaw olu bɛ se ka se jamana in fantan naani bɛɛ lajɛlen na cogoya min na fo ka taa se kɛlɛ in kɛra sababu ye ka maliden minnu labɔ Mali yɛrɛ kɔ kan ani minnu bɛ taama la Mali yɛrɛ kɔnɔ ka d'a ka kɛlɛ in ye kɛra sababu ye k'u b'u sigiyɔrɔ la k'u bɛna kalo 12 fɔlɔ u bɛna fɛɛrɛ na suguya bɛɛ lajɛlen kɛ olu bɛ se ka u sigiyɔrɔw sɔrɔ cogoya min na i bɛna yira k'a fɔ a y'a yira k'a fɔ o fɛnɛ kɔfɛ kalo 6 fɔlɔ in kɛnɛ kalo 6 san filanan mun bɛna na ayiwa o kalo 6 fɔlɔ kɔnɔna la ko u bɛna lajɛ jamana sariya sunba ka se ka u tɛgɛ sigi u kan ani sariya fɛn fɛn bɛ yen nɔ n'a bɛ tali kɛ jamana sariya sunbaw la yɛlɛma bɛ se ka don o la cogoya min na min bɛ se ka kɛ sababu ye jamana yɛrɛ kɔni b'a a yɛrɛ sɔrɔ ka bɛn organique ma min bɛ kalafiliw baara bɛɛ lajɛlen tigɛ fo ka taa se ni o ye ka taa se o kɔni y'o baara kɛ an y'a fɔ cogoya min na a bɛ CNT maaw ɲɛkɔrɔ olu ka jateminɛ k'a kan ya o fɛnɛ bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔ a ko ni organique in kɔni sigira waati min na ko o fɛnɛ ka baara bɛ kɛ jumɛn ye o ye ka kalafili baaraw bɛɛ labɛn a y'a fɔ ten o fɛnɛ bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ a bɛna mun dɔw kan k'a fɔ kalafili jateminɛw walasa a tiɲɛni olu ka dɔgɔya maa minnu n'olu ɲin kan ka don kalafiliw la olu ka kalan ani olu ka formation bɛ kɛ cogoya min na u bɛ sɔrɔ ka don olu baaraw bɛɛ lajɛlen na nka a y'a yira k'a fɔ tuguni kalafili kɔni a ka ca référendum b'a la fo ka taa se président kalafili ma ka taa se wasaden kalafili ma kɔni y'a yira k'a fɔ ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛna kɛ nka an bɛ waati min na k'a fɔ ko a bɛna daminɛ nin la o jalaw ma tigɛ fɔlɔ nka n'o o bɔra mun na ko don n'a nataw la olu kɔni bɛna ɲɛfɔli kɛ nin ye Isa Dambele ka fasiri ye anw ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ. Nouvelle Horizon an b'a fɔ k'u waleɲuman dɔn Isa Dambele an b'a fɔ surukɛ ne yɛrɛ bɛ to min ye Nouvelle Horizon ale kɔnɔna ye min ye an bɛna lakana ko binakun ka kɛrɛnkɛrɛnyana min ye Minaka ale kɔnɔna kɔni ye koyi a yira k'a fɔ lakanabaliya ale ɲɔ ɲɛlen tun don kosɛbɛ Minaka kɔnɔ min nana kɛ sababu ye foroba cakɛyɔrɔw caman kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni datugura a sababuya kɛ a kɛra yan nefusi yan ne yɛrɛ ko surukɛ o baaraw kɔni nolen senna sa min kɔni ye avril kalo tile 25 tɛmɛnen san 2022 diɲɛ basigili tɔn min bɛ an ka jamana kɔnɔ ni o ye MINUSMA maaw ye olu kɔni ye ɲɛfɔli kɛ u y'a yira k'a fɔ Minaka kɔnɔ bi olu n'u ka cɛdenw ye wulikajɔ kɔni kɛ min ye Minaka kɔni ye k'a furan k'a jɛ kosɛbɛ u b'o fɛnɛ kɛ de wa k'u y'o daminɛ dɛ n ko mandat kan ka renouveler n'o bɛ renouveler u bɛ se kɛlɛ la koyi ni mandat bɛ renouveler surukɛ MINUSMA bɛ diɲɛ ko bɛɛ kɛ nin tɛ nafigiya ye ayi surukɛ nafigiya ka giri retire tɔ mu retire tɔ mu min kɔni ye o baaraw kɔni kɛlen sirifukɛ Sulemani Ayidara MINUSMA mɔgɔw kɔni y'a yira k'a fɔ ale ni min kɔni ye Minaka kɔnɔna ye bi olu ye fɛɛrɛ ni dabali kɛ yalasa min kɔni ye Minaka ka denw u n'u bolofɛnw ka se ka olu lakana cogo min na sirifukɛ k'olu ka cɛdenw bɛ wuli ka jɔ la su ani tile yalasa min ye basigili bɛ se ka na Mali kɔnɔ cogo min na kɛrɛnkɛrɛnyana min ye Minaka kɔnɔna ye u y'a yira k'a fɔ olu ka wuli ka jɔ kɔni caman bɛna fara u ka don n'a nataw la halisa yalasa min ye u ni Mali kɛlɛcɛw u bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan yaasa min ye laɲiniba min bɛ yen n'o tɛ dɔwɛrɛ ye ka na ni hakilisigi ye Mali seleke naani bɛɛ lajɛlen la o la MINUSMA maaw u ko k'u b'a ɲini min ye Mali marabaaw fɛ u ka fɛɛrɛ ni dabali kɛ jamana ka cakɛda minnu kɔni bɛ Minaka n'u datugura ka sababuya kɛ min ye kɛlɛ kɔni ye k'olu b'a ɲini u fɛ u ka fɛɛrɛ ni dabali kɛ jamana ka cakɛdaw k'u ka taa a bɛɛ lajɛlen kɔni dayɛlɛ min ye Minaka kɔnɔna ye ka sababuya kɛ k'olu ye wulikajɔ kɛ kosɛbɛ min ye Minaka kɔnɔna ye k'a fura k'a jɛ pas-pas surukɛ o baaraw kɔni kɛlen sa u y'a yira k'a fɔ olu bɛ ka nin baara in kɛ u tɛ k'a kɛ sariya sɔsɔ kɔnɔ u tɛ k'a kɛ dasago kɔnɔ min ye Minaka min ye alimamiw ye musojɛkulu ɲɛmaaw laadala ɲɛmaaw min ye sifinnaka kulu
o ko ni olu de be ka fara ɲɔgɔn kan yalasa min ye nin baara in ye ka se ka min ye a don bala cogo min na nka olu kɔni bɛ se ka min fɔ k'a gɛlɛya b'a ɲini min ye Mali marabaaw fɛ min ye an ka cakɛda minnu kɔni mɛn mina ka n'u taara ka bɔ yen ka sababu kɛ kɛlɛ ye k'u bɛ se ka segin nin waati na ka mun ka baaraw kɔni kɛ ne Basiri kɔni kɛra Tuguna A Traoré fɛ Nouvelle Horizon kɔnɔ si Tuguna A Traoré an bɛ fo ka Nouvelle Horizon maa bɛɛ lajɛlen fo Mamadi Bakɔrɔba Konate ɲɛ kɔni ɲɛ ye kalakala la ayiwa a bɛ jigi de ɲini Sirifukɛ kana jigin yɛlɛ ni n y'a fɔ ten i bɛna ye an bɛ waati min na min ye Mali yɛrɛ jamana cɛmancɛ bolo ye i bɛna ye k'a fɔ ko gɛlɛya kɔni bɛ ka da ɲɔgɔn kan an bɛ waati min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'i taara ni yɔrɔ min ni a bɛ fɔ ale ma ko ayiwa pays Dogon ni o ye Bayangara fo ka taa se Bayangara mara ma i bɛna ye k'a fɔ an bɛ waati min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la kungoba min bɛ yen nɔ n'a bɛ fɔ ni ale yɛrɛ bɛ ko Dolenbayi ayiwa o kungo kɔnɔna in na i bɛna ye k'a fɔ banbaci wale kɛ bɔ o yen kɔni an bɛ waati min na o kɛlen mu u dagalɔ ye koyi ayiwa wele kɔni bɔra ayiwa yen ɲɛmaaw fɛ wele bɔra ayiwa jamanadenw fɛ wele bɔra dɔgɔnɔw fɛ dɛmɛ walasa kɛrɛfɛ Mali finitigiw bɛ se ka dɛmɛ don olu ma cogoya min na bari an bɛ waati min na ayiwa waati ni waati i bɛna ye ni maa kofɔlen ninnu olu de bɛna ka na don duguw kɔnɔ ayiwa u mago bɛ fɛn minnu na k'olu ta ka taa n'olu ye o kungoba in kɔnɔ koyi ayiwa kɔni olu kɔni sirannen don i bɛna ye k'a fɔ an bɛ waati min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'i taara an ka dugumisɛnnin dɔ bɛ yen nɔ ko Turunkimu ale ni ani Kabire yen nɔ yɔrɔ kɔni kɔnɔna la i bɛna ye k'a fɔ welekan bɔra jamanadenw fɛ ayiwa kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni ala tɛmɛna ka taa i bɛna ye k'a fɔ a welekan yɛrɛ ala tɛmɛna Mali ka préfet min yɛrɛ kɔni bɛ préfet du cercle ale fɛnɛ kɔni ye wele lase a seyɔrɔ la min ye k'a jira k'a fɔ ko jihadistes n'o ye jatigɛwalekɛba ninnu k'u kɔni kɛlen bɛ ka ayiwa maaw kɔni da bɛ maaw ye nka sunɔgɔ t'u ye bari i bɛna ye k'a fɔ sigi yɛrɛ kɔni a kɛlen bɛ ka gɛlɛya maaw ma o waati ni waati u mago bɛ jɔ balo minnu na ani fɛn wɛrɛw k'u bɛna dugu kɔnɔna la ayiwa k'olu ta ka taa n'olu ye kungo kelenw kɔni kɔnɔna la i bɛna ye kunnafoni kɔni b'a jira k'a fɔ tuguni ko ni maa kofɔlenw an bɛ waati min na kuma dɔ la u bɛna mobilibaw la ani moto caman ayiwa ka don dugu nin yɛrɛ kɔnɔna la i bɛna ye k'a fɔ maa ninnu u ka laɲini yɛrɛ kɔni ye min ye dugu ninnu mara olu bɛ se ka sigi olu ma cogoya min na u ka laɲini kɔni y'o ye an bɛ waati min na a bɛ waati jan kɔni bɔ u ni donsow olu kɔni bɛ ayiwa bɔ ka bin na u bɛ ɲɔgɔn na ayiwa nka i bɛna ye k'a fɔ halisa ɲɛ kɔni ma sɔrɔ ko ninnu na ko ye Mamadi Bakɔrɔba Konate i fɛnɛ ka naminɛ sa i bɛna ye k'a fɔ halisa u bɛ bɔ ka bin na ɲɛ ma sɔrɔ kow la nka o kama olu kɔni bɛ wele bila bari kuma kelen na ni Mali finitigiw kɔni taara ka t'u munumunu i b'a ye k'a fɔ u kɔni u bɛ siran olu ɲɛ ayiwa mɛ olu kɔni bɛ wele min bila o ye k'a fɔ Mali sɔrɔsiw ka wuli joona bari ka d'a kan u bɛ labɛnba de la labɛn min n'u u b'a fɛ ka a kɛ girinka wuli ye min bɛ se ka kɛ sababu ye ka tɔɔrɔ ni bɔnɛ lase jamanadenw ma ayiwa ni ka anw ka finitigiw yɛrɛ ka se ka bali olu la cogoya min na an bɛ waati min na a kɔni a gɛlɛyalen don i bɛna ye k'a gɛlɛyalen don bari ka d'a kan mun ye dɔgɔkun tɛmɛnen yɛrɛ la tuguni walasa ka gɛlɛya yɛrɛ kɔni tɔ kuma yɛrɛ kɔni fɔ i bɛna ye k'a fɔ waati la banbaci minnu n'olu yɛrɛ ye citerne dɔ u kɔni y'o minɛ i bɛna ye k'a fɔ ko Mali finitigiw yɛrɛ kɔni wulila olu kɔ ayiwa o wuli in kɔ olu fɛnɛ taara bin n'o o ye pɛrɛnmara dɔ kɔni donni b'olu ye sira la n'u binnen m'o kan mun kɛra sababu ye Mali finitigi dɔw yɛrɛ kɔni tora la ka dɔw fɛnɛ kɔni joginna kojugu ayiwa ko nin bɛɛ ye k'a yira maaw la gɛlɛya kɔni bɛ n'o o ye jamana cɛmancɛ bolo ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye Bayangara yɛrɛ mara ye mun ye k'a yira maaw la ko gɛlɛya kɔni gɛlɛya bɛ yen nɔ halisa gɛlɛya bɛ yen ayiwa u bɛ wele bila Mali ɲɛmɔgɔw ma ayiwa min na n'o olu bɛ se ka lakana cogoya min na o fɛɛrɛw olu ka se ka tigɛ yen Soir de Bamako maa bɛɛ lajɛlen ka fasiri ye anw ye min bɔ Soir de Bamako yɛrɛ kɔnɔ Soir de Bamako fasiri jɛkulu bɛɛ lajɛlen an b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn sɛbɛkɛ ne bɛ n bolo don ka bɔ ni sɛbɛn min n'u k'a ma ko le challenger ale kumanen don ko dibila langari ye o ye tandɛgɛmɔ ye min ye Mali ale ni Senegal ni ɲɔgɔn cɛ a ye mɛn k'a fɔ maa dɔw kɔni bɛ yen olu ka baara kɔni tɛ dɔwɛrɛ ye min ye miliyari bahu waati n'a ka waati u bɛ fɛɛrɛ ni dabali kɛ k'a ta ka bɔ Senegal ye yalasa ka na n'a ye Mali kɔni nako ye sirifukɛ u tora o baara ninnu de la sa min kɔni ye Senegal ale finitigalakaw ye avril kalo tile 25 tɛmɛnen
abrikalo kile mugani fula temeni samba fula ne muga ani fula somoda neke kanye saba wati Senegali dugula dugumi no ba wele kunai mamina sa ni mobli ngoni zerai ma sabado be mobli do kono be min wele ko rabu kati ale kura alu saba ko ne zigi me o kono la minye arabu kati ko fela ko ni nye valisi baw ko ne me ala la valisi kelengele abele jele fale do wari mugo ko ni nako minye sirfuke wari yere kasabibi tijo minye seba wari miliyari kele million keme wolofla ane muba ane durula sirfuke o wari je ko ne me o bolo koy ko ngele sa Senegal famo olu ma bla da grindara olu ko ni nyefole ke o sabe mo wi ko be ka ma saba ko ni mine kati do ko ni ngoro seba wari miliyari kele ni million keme wolofla ane ko ni nduru o sirfuke o kame chugudi o kadi mo di bogoro ko na fi ni so ni o so sisa mungala di samini wala ni matu wala kon tene wala ni tu le bora signé signé na ko ni tene kon soran surugo kale minye Senegal fama wiye minye Senegal damine ayira ka fo ma sabado ma flabala uye minye malidenyi ma kele mala uye Senegal ka denyi ala Senegal ko ne damine na Senegal bisamise olu be ka gwane ma ko fole nu ngone na ko ne ayira ka fo olu te shweni kala yi olu te namarato yi olu be bara minge ale ni telephone veredo ale ni sanu fere wadala ka fo ninde olu chien folo yikui olu de la ka temena ni nyogana wari ye sabe sira ko ne ve minye chien fla obise o mo ngani mbele jele ko ngeleza minye Senegal famo yi olu ko ne masamu ubolo ko ne mboma ko fole nunga ale sa sege di ale ko ne mesina yala sa minye fere ne dabali bisega ke chugumina ni mo nu be kana dunani wari bayni anga jamana kono fe me de kanga ke wari na abina ke ka mali ale ere deme wa wala ma abina ke ka jatiga wala ke bo deme wa ma teke ala ye ka do wallahi de la minyi esesegale ko ni ale ko mesi na ni wati na yala sa minyi ni ngu a cheni ye o se ka do chugumina mi fasiri ngoni enzebina minyi Senegal ale ka furuba pumaro do bi nu ba wuli ko senewe.com nga minyi challengeri ale ko ni afasi ayo pasite ambe ya fotuka mina challengeri on ba nga fuli da challenger ba no on tewote ayo de ko mi tegelo mo di pokoro ko lati woni sebe minu kama les échos wele ayo ibina yika fo ame wati mina aye wele da ko ibina yika fo ko gele ko ni flate ko malidun ko ni yekilenye ame wati mina ka bo aredala kana murbabu wal makana titibula ni matan far wal mani maduru far ka pasika eko paranti uti jigistra la sa awo wari kadaka sede o ko ni ya ka gerente ko sigi malika ibina yika fo o gerente re fene bela jelen ko fe ay wa do wore ko ni na ni si no la no oye mangami mbe risi ale ni Ukraine ko ni che biame wati mina o fene kera geleya mi ni malidun be ka no ye ko bari kadaka gwazwali fokata si isansima ulu ko ni songo yele na ningali ukera o sababu we menye ya yira ka fo gerente mi ko ni me risi ni Ukraine che bi ko ode ko ni kera gwazwalu yele sababu ye ayo ko na manya gwazwalu ko ni yele na ibina ye ka fo anyini ne mo olu yele fene no olu ye sotramatiki fokata se tuma olu fene ka do fara o ka passé au camp bari kadaka gasoili ate soro songo no mala fokata si isansima ibina yeka fo ame wati mina ko agela lembe bamani saba eko atayini yake bamani fly wa akatude nuko munanu do foro ko sura ma passé au camp na no goro taji ude la ka yele ko kelenge ajingina majing amen ne ko ne man chukoro siruga te mane fasiri ayo ibina ye ka fo mo ni baba ko na te ko akoko ni metura mina o de kene ore ko ni no oye mi Ukraine kele o de ko ni kera sababu ye olu yere do fara u ka transport u kan ko yoro be yoro la ibina ye ka fo do ye drome dure kata setama ibina ye ka fo ali yoro do yere be tanduru ko ni yere fara lo lu kan ko ko ka be dipa ibe bo yoro mina kata yoro mina ga ambe wati mina ibina ye ka
fo sotraman kɔni ye Bamakɔ ka anw ka tafɛnw ye wari ka d'a kan ale de ka nɔgɔn anw ma i bɛna ye k'a fɔ o n'a ka nɔgɔya yɛrɛ fɛnɛ bɛɛ lajɛlen kɔfɛ gɛlɛya kɔni bɛ ka don o fɛnɛ la ayiwa a bɛna kɛ ko ye ko min vraiment n'a a bɛna da bɛna tɛmɛ malidenw yɛrɛ ma i bɛna ye k'a fɔ an ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa minnu ka sotarama yɛrɛ tali ka ca i b'a ye k'a fɔ ni ɔkɔlidenw tɛ i bɛna ye k'a fɔ min ye bololabaarakɛlaw ye nka an kɔni ye wele bila walasa dɔw bɛ fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ la cogoya min na y'a jira k'a fɔ maa min ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o o ye ka bɔ Bangumana ka bɔ Bangumana ka na min ye Boxuda ye ko i bɛna wari min sara k'a bɛ t'i jɔ fo 200 kɔni ɲɔgɔnna si la ni kun ye maa dɔ ka kuma ye n'o ye Sitan Kamara ale yɛrɛ ye nafɛn feerela ye ko i bɛna ye k'a fɔ wari min n'a bɛ sɔrɔ gɛlɛya yɛrɛ kɔni kɔnɔna la n'a fɔra k'e k'o ta ten yɔrɔnin kelen ten coyi di ten k'a ma nɔgɔn kuma dɔ la min ye maa mun ye ale fɛnɛ kɔni ye mun ye ale ye mangoro feerela ye ale fɛnɛ y'a fɔ ko ni ko in kɔni tora nin cogoya la tan ko olu musow olu bɛ feere dabila ka to so o kɔni o fɛnɛ man d'an ye dɛ bakɔrɔbaw man d'an ye dɛ n'o olu tora so o kuma anw ka nasɔngɔw o bɛ dafa cogo di n'o fɛnɛ bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔ ale de faamuya quoi transport b'i yɛlɛ ni essence ni gasoil jiginna a tɛ jigin faamaw a ye fɛɛrɛ kɛ na dɛ ni essence ni gasoil jiginna a y'a f'u ye u k'a jigin o de bɛ diya an ye ayiwa i bɛna ye k'a fɔ Kalabanbugu kɛrɛnkɛrɛnnenya la muso min bɛ yen n'ale ye ko Awa Kali Tarawele ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko u ye min fɔ u y'a kɛ a kɛcogoya la koyi bari k'a bɛ dɔgɔkun jan bɔ ayiwa sotaramatigiw ni takisitigiw u b'a la k'a fɔ ko olu kɔni bɛna dɔ fara u ka pasew sɔngɔw kan ayiwa u y'a fɔ nka an bɛ waati min na k'u kɔni y'a kɛ ayiwa i bɛna ye k'a fɔ sotaramatigiw fɛnɛ ɲininkara olu y'a jira k'a fɔ ayiwa taji de kɔni sɔngɔ gɛlɛyara n'a fɔra gasoil litiri kelen tun bɛ sɔrɔ 100 la ka bi i bɛna ye k'a fɔ o tari yɛrɛ sɔrɔ fo 160 ɲɔgɔnna si la i b'a dɔn k'a kɛra degun ye 7,000 olu kan ka di sotaramantigi mobilitigi yɛrɛ fɛnɛ ma i bɛna ye a tɔgɔ di walasa e ka se ka tile yɛrɛ bɛɛ kɛ boli la f'e ka se ka gasoil 7,000 la de k'i ka mobili yɛrɛ kɔnɔna la 2,500 o kan ka di mobilitigi yɛrɛ ma ko kuma dɔw la olu yɛrɛ tɛ hali 1,000 yɛrɛ sɔrɔ bolo ni baara jiginna parantikɛ fɛnɛ bɛ yen nɔ f'e ka dɔ di parantikɛ fɛnɛ ma ko yalima a ma gɛlɛya wa parantiw kɔni olu ni pasagew n'o ye anw yɛrɛ ye ayiwa dala kuma misɛnnin olu kɔni cayalen bɛ dɔ fara pase kan dɔ ma fara pase kan kuma misɛnnin kɔni cayalen bɛ nka bɛɛ kɔni y'i ta fɔ nka a laɲini yɛrɛ kɔni ye mun ye sa an bɛ waati min na a y'a jira k'a fɔ gasoil kɔni ni essence o sɔngɔ kɔni yɛlɛnna min ye ka bɔ anw ka duguba dɔw la ka taa duguba dɔw yɛrɛ kɔnɔna la i bɛna ye k'a fɔ ko dɔ farala hali olu yɛrɛ pase yɛrɛ sɔngɔ kan i bɛna ye yɔrɔ dɔw bɛ yen nɔ ka bɔ 100 la fo ka taa se 200 la kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'i ye Masigi ka bɔ Bamakɔ ka taa Masigi min n'ale bɛ jɔ i la yɛrɛ fɛ i bɛna ye k'a fɔ dɔ farala yen nɔ pase yɛrɛ kɔni fɛnɛ sɔngɔ kan a laban ye mun ye wele o de bɛ da anw ka cɛmancɛla fanga maaw olu ma u bɛ se ka fɛɛrɛ jumɛn de tigɛ walasa nin gɛlɛya ayiwa a bɛ se ka lakuru cogoya min na ni kun ye Sigita Salimata Dabele nin ye ale ka fasiri ye anw ye min bɔ Eko kɔnɔ les Eko fasiri jɛkulu mɔgɔw m'u fɔ Serifukɛ ne bɛ nɛgɛ don ka bɔ ni fasiri ye fasiri min ni u b'a wele ko lesor Serifukɛ laadalako la ni seli ɲɛkɔrɔla sera ka ban kiri ale ni wɔyɔ bɛ wele ko ye an ka suguba kɔnɔnaw la Serifukɛ min ye denmisɛnw ka finiko ye sabarako mɔnduroko bugulidorɛ ko lunɛti ko ndo ko n'a ɲɔgɔnna caman kiri ni wɔyɔ bɛ wuli denbayatigi caman na kojugu Serifukɛ kana ɲinɛ dɛ ani nson mun fɛnɛ b'a kɛrɛfɛ kurubalakaw ni turulakaw tɛ n'i ye maa kɔni karamɔgɔ kulubala sa an ka taa mɔdi bɔrɔ karamɔgɔ kelen t'a la sa ale kelen ka bɔ a la turulaka bɛ fɔ karamɔgɔ kelen ka bɔ a la ayiwa basi tɛ an b'i bolo ne ye suyɛnɛ kɔni mɛ suguba kɔni na ni maraka tɛ kurubalaka don walima turulaka Serifukɛ an bɛ taa suguba kɔnɔ e tɛ laminɛ yan n'i laminɛ e bɛ sumaya mun na n ma sumaya n'i laminɛ e ja tigɛra de yan ayiwa kɔni b'a dɔn bayo ko n bɛ waati min na ka jagɛla mugu dɔ de d'i ma wa an bɛ waati min na bayo komi n ye ɲɛmaa bɔ a la n ko turulaka bɛɛ ni i tora ka sumaya ka n jaabi a m'a bɛɛ kari ɲɔgɔn na ka tɛmɛ ni yɛrɛ n sumayara n sumayara wa o bɛɛ b'a la a banna n ka taa kuma ɲɛna kɔrɔ k'an bɛ boisson Serifukɛ an bɛ taa n ka suguba kɔnɔnaw na nin waati in na min ye Bamakɔ suguba ye ale fa mɛn i n'a fɔ dakɔnɔ ɲi min ye maa nasugu bɛɛ lajɛlen bɛ suguba in kɔnɔ nin waati in na
bele jeli ni ta ku bele jeli ni ka nyini ve asir buga ke bita se dimise do mo mi ngoni jimi ko ni asir le medo ko ni jada kene ko ni meka jingi wallahi ba ko do ko ni metegere kulundala mi nyi fere fo nguna buga ay nane ka yoro la dano ko de beya ni tara suba ko na ni wati na akwa fame udela ko sirfuke sanikelo mi nyi de masa wi ko ni tora ku nyakorolo laje iba soro nyo biri barade do ka soba ke mi nyi war min da ma bulu ka ta sugula de mi se ka cha nga fini do ko ne mi ulu se ko ka gwele soro re fini ka do ke mi nyi ko ri finu ko ni nyi no yu ku to nyi ko de mi se jama ngone mi ni jeri na ulu no dongwe mi nyi li lon finu ye mana finu minu ngone mi ta bo mi nyi shinwa jamana na kana ko ba ma ko de mi se jama ngone mino udu ni jeri na ko ka soba ke geleya alena tabula wallahi shirfuke areda konina koni koni jira ula firikala do bi nuba wele ko yusufu tugula yusufu tugula ulu fara men nyonde ka mi ngoni ye ka fini do koni nda sira da koni na wallahi jimi bara koni me ubulu abeti be do koni mala o tay jimi foy do bala o tay tegere foy do koni mala o ta koni nye fere koni nye shirfuke ko fene bala uta ko ne dongai dongela nu tawlu donelu sube amata jamu doga malikono angata udu donge chuko cheka chuko wati banko angata wati banko sube du yela bagata ya be ala fro kontala iba fene ga manu wode te fe ko eti fo karam ko ayo basite sube ko ngalesha mi ngone yakuba tugula ale ko ne fere kala do ko ni nyozoro o fere ngone ndemene ko fe nyingal kala koko ale ye musu nyininga musu nyira ko ndo ko yukumbaba aya yira ka fo ale kuma fe ka mi nyi sabara do ko ni za mi yakuba tugula ka ko ni masabara ngala ale ma aya yira ka fo sabara ndeme sa sabara do keme duru o kunga ale ko amoko aka fere ne dabalike jamana rebe da hu mi na keme sabaka to ula ale ko do nga fo ka ale bita sone aleka wati doko ne ndama mi ngone tugula abulula le nofe akone ba hagato kana ni wari ngoni so ko ni ale ko ni zebe ko sumale ko ni ale ni akake mesa bayindi kata ni de vini commandere de sabale ni kata di demisonu mo kasoba ke go demisoni ko ni bele jele ko ni jey sibuke ka ngone men yore mi ngoni na suba ko na ko ni na ka fame ina fo da ko ni kasoba ke bele jele ni kanyini ve bele jele ni kanyeta ko ngami woni ye akurbala ko ne tur la ko fene yi ko lu be jamana ko be jele ka kile to yere la mi nye sele ko ni ye atime ko nyuma ko ala ka no ya wa mi woni ye ka bi nyiri demison woni ve be jele kata I hagile ko mo atla ka nyini mi nye musu ko ne ve ko hagile soro mi nye nyina zele ko ni ye anigila chama woni ndura nyona ale ne juru ko ne ko ka yuba mi nye dema tu ko no mo siruke ne ko sirim bura le sor kono ayo basite ame le sor ma bela jele ko kuma ba kramo tuere ka kuma ba te de kuma sise ba fe ka do kuma ba ri fora kuma sise de basite kuma nyana ne ba fe ka do kuma ba mo e ka do fama mala samo ayo kramo moni boro ko na te mi nye ya fotografi na seli ko ni mana si aywa no ye sumulu seli ibina yi ka fo misire ko ni ale ko ni meke maw ko ni kanyini feyi siruke shube ki mina de ame wati mina de kuma choko yo ame anna shube ki mina fo anna isa faraka ame wati mina sisa aywa ko laini ko ni abena ko mi asabatira bari kadaka fo kata se misi ba fla ani keme duruma olude ko ni yesula soro bi mi mega fere mali fantan nani bala jelena kerengere ala ni ya tabumako ibina ye misi bakele ani keme duru olude ko ni kanga do anga sugu kono wala saka fere ambe wati mina ko keme sheki ani fla ko ni yesula soro so mo yana ko ni madam ne wa binani na fokata se wa biolo bla nyona simo o kari ayo ibina ika fo la ini ye jumay la ini ye jumay ni abe fo mi awo ni ye jamana ka jamana be su munu jo ni ye jamana ka frero e na be fo mu mako opération promotionnelle wa jamana re to la ni ye sa ba flani mu kan flani ye ale ko re ko ni tay ibina ika fo akolo waka ko ni karla ministry mi fe na ligne shini me anga to do luka yiri walima no ye modibo keitay akera terena na be fo mi mako la fieru terrain shaba terrain ni ale
kɔni bɛ lafiya bugu i bɛna ye k'a fɔ ministre délégué fɛnɛ tun b'a kɛrɛfɛ ni ale yɛrɛ ye yuba ba fila kɛ ayiwa i bɛna ye k'a fɔ u y'a yira k'a fɔ ko ni kɔni feere nin ye jamana yɛrɛ ka sugu jɔlen min bɛ se ka kɛ sababu ye misi yɛrɛ kɔni bɛ se ka nɔgɔya jamanadenw ma cogoya min na nin y'a a ta ko 14 ye i bɛna ye fo ka taa se misi 2,250 ani 30 ɲɔgɔnna si olu de kɔni laɲini bɛ ka don sugu kɔnɔ Bamakɔ ta o bɛ taa 1,150 la o tɛmɛlen kɔfɛ i bɛna ye k'a fɔ ko 882 kɔni ye sugu sɔrɔ min ye ka taa se anw ka région dɔw ma Kayi Sikaso Segu fo ka taa se Mopti ma olu yɛrɛ bɛɛ kɔni kofɔlen bɛ nin baara kofɔlen in na u ye a kɔni bere dara sɔngɔ kan ka taa bila ba 40 fo ka taa se ba 70 ɲɔgɔnna si ma ayiwa ɲinɛn ta ko a kɔni i bɛna ye k'a fɔ laɲini o kɔni misi kɔni ka ca ni maaw yɛrɛ kɔni bɛ ɲinini mun kɛ u b'a yira k'a fɔ ko sugu kɔni a bɛna wusaya o de fɛnɛ bɛɛ lajɛlen kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ mobili kɔni bɛ sira la ka na walasa misi bɛ se ka don anw ka sugu kɔnɔ cogoya min na ɲinɛn ta kelen bɛ bilalen bɛ hukumu min kɔnɔna la o de ye ka bagan mara o bɛ se ka kɛ sira ye cogoya min na basigi sira an ka jamana kɔnɔ o bɛ se ka kɛ sira ye cogoya min na ka anw ka sɔrɔ yɛrɛ kɔni fɛnɛ yiriwa i bɛna ye k'a fɔ nin wale in a kɔni laɲinina président yɛrɛ fɛnɛ fɛ min ye ka dɛmɛ ta ka malidenw kɔni sɛgɛrɛ ayiwa o fɛnɛ bɛɛ lajɛlen kɔfɛ tuguni i bɛna ye k'a fɔ n'o ye premier ministre yɛrɛ fɛnɛ ale fɛnɛ kɔni ɲɛ don baara in na bari ka d'a kan u bɛɛ ka laɲini kɔni ye kelen ye walasa ka dɛmɛ ta ka malidenw sɛgɛrɛ ɲɛda kura min n'o o bɛ ka di mali ma donc o sira dɔ kɔni ye dɛmɛ ye ka ɲɛsin malidenw ma ayiwa o kɔni o y'olu ka laɲini ye i bɛna ye k'a fɔ ministre Modibo Keyita ayiwa ale yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɔni y'a fɔ ko bi ɲinɛn ta in a bilalen bɛ hukumu kɔni na komi an y'o ɲɛfɔ cogoya min na k'a nafa ka bon kojugu bari ka d'a kan a bɛ kɛ sababu ye anw ka sɔrɔ a ba bɛ sigi o fɛnɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ bɔlen kɔfɛ a bɛna kɛ sababu ye malidenw yɛrɛ kɔni olu kɔni bɛ don ɲɔgɔn na bari ka d'a kan sanni ni feere kɔnɔna la tuma dɔ la a bɛ taa wolo balimaya la walima a bɛ taa wolo teriya la anw y'a ye k'a fɔ tuguni k'a bɛna kɛ sababu ye ayiwa a bɛna basigi min ni o bɛ laɲinina o bɛ se ka don mali yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɔnɔ cogoya min na bari ka d'a kan an bɛ waati min na waati kɔni i bɛna ye k'a fɔ a ka gɛlɛn bari ka d'a kan ni ye CEDEAO ni UEMOA ye olu yɛrɛ kɔni kelen bɛ ka gɛrɛntɛ sigi mali kan nka olu y'a laɲini ka bɛn ni misi feere in ye ko o gɛrɛntɛ in ko o yɛlɛma k'o kɛ yɛlɛda ye malidenw ye n'i ye fasiri ye anw ye min bɔ ni n y'a f'i ɲɛna cogoya min na essor yɛrɛ kɔnɔna la ayiwa a fasiri kɔni kɛ b'a ye Baba B Kulubali ok Baba B an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn ne bɛ nɛgɛ don ka bɔ ni sɛbɛn min ni u b'a wele ko observatoire sirifukɛ ale kumanen don ko ye ko dɛgɛ sisi o bɛ bɔ karatɔ da kɔnɔ ko ye Mali ale ni Faransi wulilen bɛ o dɛlɛmako la dɛlɛmako tɛ dɔwɛrɛ ye ko ye n bɛ k'i ka jɔn ye n de k'i ka jɔn ye ne bɛ kɛ n yɛrɛ ye jɔnya juru ma tigɛ ka bɔ sen la paraki k'o de gɛlɛya bɛ Mali ale ni Faransi ni ɲɔgɔn cɛ sirifukɛ min kɔni ye Mali ale ni Faransi ka kunnafoni di soba 2 min bɛ yen ni u ye RFI ale ni France 24 ye sama ni kɔni sɛbɛkɔrɔ bonyalen don sirukɛ a kun yira k'a fɔ waati tɛmɛnenw na an ka finitigalakaw kɛrɛnkɛrɛnnenya fara fanga ɲɛmɔgɔw ye gafe kɛrɛnkɛrɛnlen bɔ k'a yira k'a fɔ min ye RFI ale ni France 24 ye ko olu ka baaraw kɔni dulon fɔlɔ nka sirifukɛ min ye ntɛnɛn tɛmɛnen ye n'o bɛnna avril kalo tile 22 ma min ye an ka cakɛda min ka baara bɛnnen bɛ kunnafoni ko la kɔlɔsili ma ni o ye haute autorité de la communication n'a damasurunna k'a ye hakimaw ye olu ye yamaruya kura di k'a yira k'a fɔ yamaruya sɛbɛn min yɛrɛ dilen don Faransi ma yalasa RFI ayiwa ale ka se ka kuma Mali la yalasa France 24 ale ka se ka kuma Mali la o yamaruya sɛbɛn kɔni ayiwa sirukɛ u y'o jɔsi ka bɔ yen pewu RFI fréquence n'a ka di ye i bɛ taa demande kɛ o b'a d'i ma ayi a banna o tɛ taa nɔfɛ appel d'offre de bɛ kɛ fɔlɔ n'o nana waati min na fréquence yɛrɛ 98.5 tɛ aw bɛ combien don komi aw ka ni kunnafoni lamɛn tɛ sa aw ka fɛn aw b'o lamɛn o si mun ni kunnafoni lamɛn sirukɛ o baaraw kɔni kɛlen sa min kɔni ye haki ale maa ɲɛmaa ye u y'a yira k'a fɔ a bɛ waati jan bɔ Faransi ka nin kunnafoni disoba 2 in u bɛ ka min ye burujali kɔni da ka ɲɛsin Mali ma ka sababu kɛ min ye kunnafoni ko ale yɛrɛ bɛ min ɲini kunnafoni dila fɛ n'i ye fankelen kɔni ka laseli lamɛn min ye fankelen dɔ ye fɛnɛ ye i b'o lamɛn ko nka sanga n'a ka waati
min woni France 24 ka tabla RFI la fɛn o fɛn de bi no bi France kɔni ka hɛrɛ kɔni ngofɔ o bi taa o sira kɔni fɛ ka sababu kɛ nin cakɛdaba fila u bɛ ka baara kɔni kɛ France fanga kɔni ye an bɛ don min i n'a fɔ bi min ye Mali ni France olu tɛ ka ɲɔgɔn gabɔ ko yɛlɛma RFI ni France 24 olu bɛ se ka ɲuman fɔ Mali kunkan ko la wa u y'a yira k'a fɔ ko kabini janvier kalo tile 10 tɛmɛnen san 2022 a yira k'a fɔ min ye RFI ale ka kunnafonidila dɔ bɛ ni u b'a wele ko David Bachi ale kɔni ye min ye kuma dɔ kɔni da ka ɲɛsin Mali finitigilakow kɔni mɔ min kɔni man ɲɛ kosɛbɛ o tɛ dɔwɛrɛ ye k'a ye fɛɛrɛ ni dabali kɛ yalasa Mali ale ni Mauritanie ɲamana olu bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ cogo min na o kɛ o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen ni RFI kelen k'u ye wulikajɔ kɛ k'a yira k'a fɔ min kɔni ye Rusika kɛ yɛrɛ kɛlɛjɛkulu minnu bɛ yen n'u b'a wele ko groupe Wagner k'olu bɛ Mali la ko k'a sɔrɔ min ye Mali faamaw ye olu y'a fɔ dunun ni bala bɛɛ lajɛlen la k'a yira k'a fɔ min ye Wagner kɔni ye ale ni o tɛ anw ka Mali kɔni kɔnɔ ko halisa France jamana a tora ka wulikajɔ kɔni na min kɔni ye ala ma mɛn tile damadɔni bɔ kɛra su minnu kɔni nka gosi kɔni kɔnɔ ni faransi kɛlɛcɛw tun bɛ o daga la ni samasamali kɔni jalen kɔni don k'a yira k'a fɔ faransi ale finitigilakow de ka baara don faransi fana bɛ ka jalakili kɔni da ka ɲɛsin Rusi minnu fana bɛ anw ka jamana kɔnɔ o baaraw kɔni kɛlen sa Mali ale kunnafoni di so kɔlɔsili soba ni autorité de communication aki olu y'a yira k'a fɔ ko nin bɛɛ lajɛlen jateminɛ de kɔfɛ olu nana ye k'a fɔ RFI de France 24 u bɛ baara wɛrɛ de la Mali kɔni na nka ka kunnafoni kɔni di jɛlenya kɔni na ko France 24 ni RFI kɔni tɛ o baara kɔni na k'o de kɛra sababu ye yamara sɛbɛn min kɔni dira u ma olu y'a minɛ u la ko baara kɔni fɛnɛ kɛlen France 24 ale yɛrɛ ɲɛmaaya so a ɲɛmaaba yɛrɛ ni o ye directeur de communication ye le grand de Hedel ale kɔni bɔra k'a fɔ k'olu bɛna fɛɛrɛ ne dabali kɛ Mali haki ye baara min kɔni kɛ u ye filiba kɛ ko k'a sababu kɛ olu bɛ kunnafoni di olu b'a bɛɛ lajɛlen di kunnafoni ko yɛrɛ ni hakilila minnu bɛ taa ni o ye éthique ani déontologie ye k'olu b'u ka baara bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ o hukumu kɔni kɔnɔ k'olu bɛna fɛɛrɛ ne dabali kɛ haki ka se ka wele bɔgɔ jɛnnen kɔni kan yalasa olu kɔni ni u ka hakɛ min kɔni ka kan yalasa u ka o hakɛ kɔni bɛ se ka di u ma ko nka ko bɛ ka baga France 24 ni RFI de ma ko kunnafoni di so caman kɔni bɛ yen ko olu ye fɛn o fɛn fɔ k'olu bɛɛ lajɛlen kɔni y'o fɔ ko nka ko ni Mali kɔni ye k'i ɲɛsin France 24 ni RFI kɔni mɔ k'olu kɔni tɛ ka o kɔni faamuya ne fasiri kɔni kɛra CA fɛ min ye Observatoire kɔni kɔnɔna ye segu kɛ CA m'a fɔ min ye Observatoire maa bɛɛ lajɛlen an b'o fana fɔ Mamadi Bakɔrɔba Konate ni n ko i ma Asita Kulubali i b'a dɔn wa Asita Kulubali a bɛ fɔ min ma ko Dagabana Bijou Siraba ala Bijou wa juguya dabila sa an ka Bijou Mali Bijou i bɛna ye k'a fɔ waati tɛmɛlen an y'a fɔ n'o ye commune 4 procureur o tribunal yɛrɛ olu tun ye ayiwa Bijou Siraba ale kɔni kun minɛna bari ka d'a kan sɔrɔla wale min na ni jamana yɛrɛ sariya bɛ a wale min kɔn n'o o ye ka diɲɛ donna kura ninnu kɛ ka nɛniniw k'olu k'o sira fɛ o de kɔni kɛra sababu ye min ye kiiri tigilamɔgɔw ye olu wulila a nɔfɛ o wulili min kɛra a nɔfɛ ayiwa a kɔni taara bisimila yɛrɛ kɔni minɛ bole a ka waati ni kunkurunin kɛ nka an bɛ waati min na ayiwa ko min ye liberté provisoire ye ko o kɔni o dira Bijou Siraba yɛrɛ ma u y'u tɛgɛ bɔ a kan fɔlɔ min ye seli ye a bɛ se ka to o kɛ so cogoya min na lafiya kɔnɔna la balimaw lafiya kɔnɔna la ani teriw ni siniw olu ka se ka to kɛ cogoya min na wa kɔni y'u tɛgɛ bɔ a kan dɔɔni walasa a bɛ se ka to kɛ nin bɛ kɛ misali ye nin bɛ kɛ bilasiralikan fana ye nin bɛ kɛ ladilikan ye ka ɲɛsin vidéomani wo n'o o ye an bɛɛ bɛ se ka sɔrɔ o la aw tɛ vidéomani ye an kɔni da ayiwa baasi tɛ nin ye bilasirali walima misalikan don ka ɲɛsin diɲɛ bɛɛ lajɛlen ma tuguni min b'a yira k'a fɔ ayiwa vidéomaniya ayiwa baara kolon tɛ nka fɛn dɔw bɛ yen laɲini dɔw b'a kɔnɔ bɛɛ ka se k'i hakili to o la an bɛ waati min na Bijou Siraba a kɔni a bilala fɔlɔ ayiwa an b'a fɔ ala ka hakili ɲuman di an ma surukɛ
ne bɛ se ka min fara nin kan ka fɔ Bijou Siraba ye ale n'a ɲɔgɔnna caman u k'a dɔn k'a fɔ n'i ye tɔgɔ sɔrɔ n'i dɔnna a ma nɔgɔ n'i dɔnna kana mɔgɔw jaabi a ye n bɛna mun f'i ɲɛna Mamadi Bɔrɔ hali mɔgɔ ni ko o ko n'a bonyana sigi bɛ k'a kan Bijou de k'a b'o faamu siga tɛ nin na Mali yɛrɛ bɛ ten n'i kɛra tɔgɔtigi ye kara de b'i bolo an b'a fɔ diɲɛ bɛɛ bɛ ten nka Mali t'a tɛgɛ fa kan ya n'i kɛra tɔgɔtigi ye dɔrɔn kara de wulila i b'a ɲini k'i lagosi ayiwa n'i kɔni ye laɲini min kɛra nin ye minnu ye nin laɲini kɛ ayiwa a nafa ye jumɛn ye c'est-à-dire a bɛ n'u ka pièce de kɔnɔ ayi bon muso Bijou yɛrɛ kelen tɛ dɛ maa maa bɛ yen k'e ye tɔgɔ sɔrɔ n'i bilala cɛw ɲɛ sabaraka bɛ mɛn i kɔ siga o diyagoya mais e ka bila e ɲɔgɔnnaw ɲɛ e fana t'a fɛ ka mankan min kɔ o b'a yira k'a fɔ ɲɛmaa ye Mali ye o kɔni siga t'i la dɛ Bijou n'a ɲɔgɔnnaw Ala ye daraja dɔɔni di maaw ma n'a y'a nɛni k'a mɛn maaw da a y'a ta k'a mɛni a ka n'u jaabi ne yɛrɛ ye pan caman dɔn surukɛ jɛ min nani n dalen binnen juguya la n dalen ka ne nani yan sa jɔn m'ale juguya ayiwa parce que waati sera waati n'a ka waati bi taa an b'ale bila yan lamɛn jɛrɛjɛkulu an b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn min ye bi kunnafoni a lasera aw ma aw denkɛ n'aw balimakɛ fɛ Mamadi Bakɔrɔba Konate Wɔrɔfa ani bɛɛ ko MBK nin bɛɛ ye kelen tɔgɔ ye koyi ale ni Sulemani Hayidara Sirifukɛ k'a sɔrɔ min ye Jawoyi Jalo ale bolo bɛ nɛgɛ fɛrɛw la Fatumata Tapili min ye Sirifukɛ sɔnni an k'an kɔ don radio Filadugu Kita bɛn an lamɛn waati o waati n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye Kita ale président du tribunal Bili Ture an bɛ Bili fo ka waleɲuman dɔn ni Bili ka foli tɛmɛna an bɛ taa Mali ka ambasade la Abidjan subakaw ka belebeleba Mohamed Kane alias Madi Kane Sirifukɛ i ka foli kɛ sa ayiwa basi tɛ ne yɛrɛ kɔni bɛ lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen seli selen don dɛ kana foli caya n bɛna mun f'i ɲɛna an kɔni an ka seli b'Ala de bolo Sirifukɛ bɛɛ de ka seli tɛ Ala bolo e ye jɔn dɔn diɲɛ kɔnɔ ko ka seli tɛ Ala bolo ne bɔra ka diɲɛ da mɔgɔ ka seli tɛ Ala bolo ne yɛrɛ kɔni ta ne bɛ n terikɛ de fo Bɛnba Jawara fo ka taa se Abubakar Sidiki Jakite le grand français Sɛbɛnnikɔrɔ ne ka foli bɛ olu de yɔrɔ la nin waati in na nin Jawara kɛ ne kɔni da ani n terikɛ Sawan Jakite Jos tout de ça ni seli kɔni se dɔ kɛra nagara la sa ne n'olu de bɛ seli kɛ ɲɔgɔn kan dɔ kɛra nagara la sa Jawara ni ma kɔrɔ k'a ma ɲi dɛ Sirifukɛ sɛgɛnnen Jawara ne ma dɔ k'aw kɛ Sirifukɛ ye gwɛlɛ ala sa dɛ hali ne ye foli kɛ ni ma Jawara fo n'a tala a bɛ digi na Sirifukɛ bɛ dimi dɛ Jawara ni fo k'i waleɲuman dɔn a k'a bɛn waati wɛrɛ